minnu bɛ ka karamɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ morikalabanci dɔw de bɛ minnu bɛ ka mori kɔrɔbaw tɔgɔ tiɲɛ minnu bɛ ka mori dɔntigiw tɔgɔ tiɲɛ o la an ko k'an bɛ bɔ ka nin video in kɛ sabula a fɔgali caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ne kun appel min donna ne kun a ka ca appel 1000 ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i wele a bɛ mori dɔ ka kibaruya f'i ɲɛna ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i wele a bɛ mori dɔ ka kibaruya f'i ɲɛna k'ale ni mori tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ani ni mori tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ne yɛrɛ ko an m'an ko mɛn an m'an jamin dɔ taara ne fɛ an ka so kɔnɔ sɛbɛn min b'a cɛ la a ka ca ni sɛbɛnden 30 ye ne y'a ɲininka ko nin bɛɛ ye mun sɛbɛn ye ko karamɔgɔw de ye nin bɛɛ sɛbɛn di ale ma k'a b'a mako dilan mais n ko nin bɛɛ bɛ e cɛ la halisa e ma se ka kɛ foyi ye nka moriw tɛ min dɔn n bɛn'o de f'u ɲɛna bi bilahi adamaden tɛ se fɛn o fɛn na kana o dɔnni développer ni i yɛrɛ tɔgɔ ye k'i bi s'a la k'a sɔrɔ i tɛ s'a la sabula tɔɲɔni de don a jateminɛ kɛ waliden wala ka taa jamana kɔ kan k'a bɛ taa nafolo ɲini ka na mazɛn bɔ nɔgɔ la e y'o tɔrɔ bɛ nafolo fitinin min b'o kun k'o minɛ k'i b'a mako dilan i ma se k'a mako dilan i y'a tɔɲɔ wa i m'a tɔɲɔ de o de kama an ko an bɛ bɔ bi ka interview kɛ n'an ye karamɔgɔ o karamɔgɔ sɔrɔ a la n'an ye mori o mori sɔrɔ a la k'ale de bɛ ka moriw tɔgɔ tiɲɛ bilahi an bɛ tasuma don i la fo ka taa diɲɛ wuli e tɔgɔ tɛ fɔ bilen ari ma faamu de donc la aw ka garibu kɛ ni mankan don Konate grand prêcheur international a bɛ mɛn ka ni ɲɔgɔnna sɔrɔ o la ne ko n bɛ nin di aw ma bilahi nafolo baara wulibali don ka nafolo baara kɛ adamaden wulibali don nka ni bɛnbaga ma bɛn o de b'i tigɛ a la o de bɛ e ban a ye anw ka cɛkɔrɔba ala ka hinɛ a la a ye nafolo baara kɛ mɔgɔ hakɛya min ye dugukolo sanfɛ dan t'a la bi u bɛɛ bɛ ka anw wele ka waleɲuman dɔn fɔli kɛ mais fitiriwale ye kafiri de bilahi ni anw ye baara k'i ye ko délai ye nin ye ala kama n'o délai in sera ka sɔrɔ i m'i ka fɛn sɔrɔ an wele i ka jaabi di an ma an y'o de fɔ bɛɛ ɲɛna fɛn min tɛ kɔrɔbɔ o tɛ tiɲɛ ye de anw sigilen n'o ye a kama de mais tɔrɔnbɛriw ni mori kafiriw de b'an tɔgɔ tiɲɛ tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ a ɲɔgɔnna caman bi an ka kari kɔnɔ yan mais bilahi ala bɛna tasuma dɔw la kelen kelen sabu ka da kan adamaden tɛ fɛn o fɛn dɔn kana bɔ n'a ye mais mɔgɔ minnu ye vocal ci ne ma a dɔw sɔrɔla u hinɛ ye ne minɛ bilahi n ye dɔw dɛmɛ ka sɔrɔ hali ma dɔrɔmɛ kelen minɛ u la mais après kɔfɛ u tilala ka n wele ka bonɲɛbaw kɛ n ye n da tɛ se olu bɛɛ ma o la n'an y'an ye ka interview kɛ don o don bilahi an bɛ mɔgɔ dɔ de kɔ kan walima an bɛ ka kafiri dɔw de lebu o la aw ka garibu kɛ ni mankan n'a ye karamɔgɔ o karamɔgɔ sɔrɔ k'a ye wari d'a ma k'a ye baara k'i ye balimakɛ balimamuso n'i ka baara ma ɲɛ segin i ka taa karamɔgɔ fɛ i kana siran i kana tamakiya bilahi fo k'i ka nafolo sigi i ma de mais n'i ye tɔɲɔli de mɔgɔw bɛ se ka wuli cogo di ka taa jamana kɔ kan k'u bɛ taa nafolo ɲini ka n'u ka du bɔ nɔgɔ la e k'olu tɔrɔnbɛ k'u ka wari minɛ k'o dun i sigilen lafiyalen k'e ye karamɔgɔ ye o ye mun karamɔgɔya ko di n'a tɛ fɛn min dɔn n bɛn'o de fɔ aw ɲɛna bi cɛmisɛnnin dɔw de wulilen don minnu dɛsɛla kalan na minnu dɛsɛla baara la minnu dɛsɛla ka don da la ni dangadenw ne don u ba ma ɲuman kɛ o de la olu ma se ka don da la donc u b'u yɛrɛ wele ko karamɔgɔw u b'u yɛrɛ wele ko moriw n'i ye kuranɛ da fɛn o fɛn ma bilahi u tɛ se k'a kalan a y'an ka mali arajow lamɛn bi kɛ a y'an ka mali telew lamɛn bi mori denmisɛnnin joli joli bɛ ka kuma hali mori kɔrɔba dɔw bɛ bilahi u bɛ kuma dɔn t'u la n y'a caman sɛgɛrɛ o mais u bɛ nɔ bilahi mɔgɔw mana ne ka video sɔrɔ karamɔgɔ kɔrɔbaw la minnu bɛ nkalon tigɛ arajow ni telew la u bɛ siran de u jaabi tigɛ mais n'u m'a dabila bilahi an bɛna tasuma da u bɛɛ ka kelen kelen mais bɔ n'u ye ta dɔɔni dɔɔni de o adamaden bɛ fɛn min dɔn bilahi i kana siran i kana tamakiya nka i tɛ fɛn o fɛn dɔn ka n'o dɔnni wele i yɛrɛ la yari i m'a faamu de n'o tɛ ne dɔnnen don yan kuluba bɛɛ bɛ n dɔn n'i ko dɔrɔn ko Konate grand prêcheur international bɛɛ bɛ n dɔn yan n'i sera Bamakɔ dɔrɔn ɲininkali kɛ i mana se kuluba ɲininkali kɛ ko ka Bagadaji Musa ka du yiri la n'i sera i bɛ n sɔrɔ nka tellement adamadenw tigɛla dɔnni na ala ni filomaniw ka sababu anw y'o de fɔ aw ɲɛna an ka nafolo baara tamakiya t'a la siran t'a la an bɛ baara suguya 3 de kɛ mɔgɔw ye anw y'a bɛɛ dɔnni sɔrɔ an ka cɛkɔrɔba de yɔrɔ
an da t'i ka karamɔgɔ fɛ yen dɛ karamɔgɔ tɔrɔmɛri ma anw kalan dɛ mɔgɔ ma anw dege arajula kuma na dɛ anw bɔla n'an tɛ an ka village fitinin in kɔnɔ ye n'o ye kebla ye n ka cɛkɔrɔba de y'a diya ne bɛ n disi gosi n'o ye n dolen bamakɔ yan bilahi n ye karamɔgɔw sɔrɔ yan ja u sigilen don galo kan ani tɔrɔmɛriya ja dɔnni t'u la ne ye kuranɛ di mɔgɔ joli ma yan u ma se k'a kalan u ma se ka tafsiru kɛ u si tɛ yen min bɛ se ka kitabu kalan k'a kɔrɔ fɔ bilahi a mori kalaban t'u la a si tɛ yen dɔnni t'u la o de bɛ k'u bila nin ko ninnu na tari ma faamu de o la an ka nafolo baara suguya 3 de don i sɔnna o y'i kungo i ma sɔn o y'i kungo ye i dalanna o y'i kungo i ma danna o y'i kungo ye anw ma mɔgɔ wele an m'a f'i ye i k'an wele anw ko de an b'a baara k'i ye k'i bɔ gɛlɛya kɔnɔ n'a ka di ye da la n'a man di ye a to yen wa ma ala rasulil balagh an ma mɔgɔ jagoya dɛ an ma mɔgɔ karaba dɛ an ma mɔgɔ wele an m'a f'i ye i k'an wele tari ma faamu de o tuma nafolo baara in ni mɔgɔ min dala donnala kama siga foyi t'a la o tigi bɛ don da la mais mɔgɔ o mɔgɔ ma donnala kama mɔgɔ mɔgɔ ba ma ɲuman kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ko e ba ka baara kɛla walidenw tɔɲɔni ye siga foyi t'a la hali n'i ka sababu sɔrɔ hali n'i ka sababu ye i tɛ se ka don i ka sababu sira fɛ bilahi i ka sababu bɛ yɔrɔ yɔrɔ i tɛ se ka don a la nka ni jɔnni kunnandiw y'a lamɛn bilahi u bɛna tiɲɛ dɔn ne ɲɔgɔnna denmisɛnnin ne ɲɔgɔnna funankɛni n ka sigi ka nin kuma ninnu fɔ tan o tuma mori tɛ dugu kɔnɔ wa mais n'u b'a dɔn u bɛ ɲɔrɔ dɔn u bɛ ɲɔrɔ dɔn mais anw tɛ siran an jate tigɛ an tɛ tamakiya ka kuma fɔ sabula ne y'u sɛgɛsɛgɛ k'a ye dɔnni t'u la o la n bɛ wuli bi ka cɛya kan de fɔ sabula nalen don n yɛrɛ la wa a dɔnni bɛ n na n bɛ waso n'a ye diɲɛ bɛɛ bilahi n bɛ waso n'a ye n tɛ siran ne wa n tɛ tamakiya n'i dalanna i kungo don n'i ma dala i kungo don ne ni n ta sigilen don n b'i wele n m'a fɔ i ka n wele garibukɛnin de bɛ ka kuma aw fɛ o tuma nafolo baara in a fɔlɔ o ye an ka sɛjɛma baara ye an y'o de f'i ɲɛna ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn fɛn o fɛn tɛ kɔrɔbɔ nkalon don bilahi fɛn o fɛn tɛ kɔrɔbɔ nkalon don mori min bɛ wele k'a tɛ telefɔni ta o tɛ ne ye baara b'i ni ne cɛw baara t'i ni ne cɛw n'i ye ne wele ne b'i ka telefɔni ta i bɛ taa mori min fɛ k'i tɛ taa sɔrɔ o tɛ ne ye n'i y'o ye mɔgɔ o mɔgɔ la kalabanci don i tɛ wuli don si ko n bɛ fɛ ka t'i fɛ hali ni ne bɛ baara la ni ne ka kiliyan dɔ ko a bɛna bɔ ne ye ne bɛ n sigi de k'a makɔnɔ sabula n'a nana sɔrɔ i tɛ a kana ni filomaniw kɛ kelen n bɛ siran o yɔrɔ de ye ne t'a k'i ye k'a bɛ bi o tuma sɛjima baara in an y'o de fɔ an b'o kɛ mɔgɔw ye wa 37 o tuma a délai o ye tile 27 ye n'o bɔra yen an ka sɛbɛnnen n'o ye masa Sulemana ka bololanɛgɛ ye a bololanɛgɛ bɛ yen a sɛbɛnnen bɛ yen daselama 10 kun don diɲɛ bɛɛ bɛ bololanɛgɛ in dɔn ne kelen Mali kɔnɔ yan diɲɛ bɛɛ bilahi ma cɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ yan min bɔra ni masa Sulemana ka bololanɛgɛ ko kuma ye k'a yɛlɛ tiɲɛ n'a bɔra ne yɛrɛ la ani n ka kalandenw ani n fa ka kalandenw sinon ma cɛ yan ni tiɲɛ don u ka bɔ ka n jaabi tari ma faamu de cɛ min sirannen bɛ kuma min jatigɛlen bɛ kuma o tɛ ne ye moriw bɛ n dɔn u bɛ n dɔn u bɛ n dɔn bololanɛgɛ in u bɛ ka a tɔgɔ tiɲɛ bi u bɛ ka diya da mɔgɔw ye bi dɔw bɛ k'u yɛrɛ kɛ bololanɛgɛ in tigi ye k'a sɔrɔ olu t'a dɔn a kabatimu t'u bolo tari ma faamu o de bɛ k'an ka dɔnni lagosi bi bamanan n'i kun taara dɔnnitigi fɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a ka foro la i bɛ daba minɛ k'a dɛmɛ n'a jiginna ka bɔ a ka foro la a bɛ fɛn d'i ma fo ka t'i sa i tɛ fantanya nɛnɛ mais dɔnnitigi kun don a tɛ foro kɔnɔ wa mais bi maliyɛnw ani sisan adamadenw olu de ye dɔnni ta k'a kɛ yecogo ye k'a kɛ dofini ye k'a kɛ bolimafɛn ye ani etazi o la ni anw karamɔgɔw y'an bila sawura dɔ la a kana kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko yɛrɛ yira don dɛ a kana kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko waso don dɛ o tɛ hey e yɛrɛ de dogo ye sabula e t'i da mɔgɔ la n'i ma parler ye n'i ma ye mobiliba kɔnɔ o la an fana b'a san k'a jira o la n ko anw t'a k'i ye k'a sɔrɔ a ti anw yɛrɛ bolo a k'u bɛɛ filɛ nin ye sɔn bamakɔ karamɔgɔw tɛ yɛrɛ yɛlɛ ye dɛ tɔgɔ ɲininaw tɛ a kunfin minnu ma da dɔnnitigiw la n'u m'u pari olu de ye karamɔgɔw kɛ yɛrɛ yirala ye o tuma an ka nafolo baara ye n'o ye masa Sulemana ka bololanɛgɛ ye nin kalo in kɔnɔna na an b'a di mɔgɔw ma 6000 mais a baara bɛ kɛ n'i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ de ye ani sunkalo kɔnɔ an b'a di mɔgɔw ma 6000 n'o tɛ bololanɛgɛ in yɛrɛ wari ye 10000 de tari ma faamu
a sɛbɛnnen fana bɛ yen o tun ye 6000 mais nin kalo in kɔnɔ an m'o di mɔgɔw ma 4000 a délai ye tile 14 de semaine 2 ni mako ma dilan ni ma wele k'a fɔ an ye bilahi an ma yafi ma tari ma faamu o tɛmɛnen kɔfɛ a sabanan yanni n'o y'an ka Yasinu nafolo gindo ye cɛ tɛ yen muso tɛ yen ko anw ye nin baara k'i ye dugukolo kɔ kan ko baara in ma jaabi i bolo n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen k'an y'a baara k'i ye k'a ma ɲɛ n'i ma bɔ ka nin video in jaabi n'i ma bɔ k'an tɔgɔ tiɲɛ bilahi anw ta yafi ma mori min sirannen n'a jatigɛlen bɛ kuma o tɛ ne kunna ten cɛw bɛ yen nɔ musow bɛ yen nɔ bilahi ne tɛ bɔ abada ka bali mɔgɔw la tari ma faamu de o tuma o Yasinu nafolo gindo ye an m'o kɛ mɔgɔw ye 104 tari ma faamu de mais o délai o ye kalo 1 de ye ani tile 10 sabula o ye tile 40 de ye mɔgɔ o mɔgɔ mana nafolo sɔrɔ bilahi i kɔ b'a nafolo fana sɔrɔ e mana bɔ yen ala b'a nafolo garisɛgɛ di i bɔnna dɔ ma tari ma faamu de o tuma ni nafolo baara 3 de bɛ an bolo mɔgɔ o mɔgɔ ni mako b'a la ka nafolo baara k'i ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ne ma cɛ ye min bɛ ne yɛrɛ ɲɛ nafolo baara la o cɛ tɛ yen moriw la somaw la ani dɔnnitigiw la n'a bɛ u ka bɔ ka jaabi kɛ mais adamaden bɛ waso ni yɛrɛ n yɛlɛla Bamakɔ kɔnɔ n y'a sɔrɔ a tilan bɛɛ ye filomani ye dɔnnitigi t'u la m'a fɔ a bɛɛ dɛ nka a caman filomaniw de don u tɛ kuranɛ dɔn u tɛ hadisa dɔn fo ka sigi arajo la ka mɔgɔw tɔrɔmɛ telew ni vogaliw ni réseaux kan mais an m'an komi an m'an jamini karamɔgɔ e yɛrɛ ɲɛ b'a la diɲɛ cɛla nin cogoya in na ka mɔgɔw tɔɲɔ o de la i b'a mori caman ye i b'u fatulen u ka du bɛ ci foyi tɛ ni mɔgɔ tɔɲɔ tɛ bilahi o dɔrɔn de nka n tɛ video kundala diya ni ala sɔnna ni mɔgɔw ye n suit a bɛna nouvelle sɔrɔ n ka video kuraw la o la ni mɔgɔw ye video sɔrɔ a b'a abonné pour que a ka garibukɛni yɛrɛ dɔn mɔgɔ min don tari ma faamu de ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn o tuma n'i y'i sigi yen k'a bɛɛ ye nkalon ye i ni tiɲɛtigi de ma bɛn fɔlɔ o fili de ye mɔgɔ caman sɔrɔ o la caman bɛ tilen ka ne wele appel min bɛ don ne kun tile kɔnɔ a ka ca appel 1000 a bɛɛ ye mɔgɔw ka baara kɛtaw de ye mais dɔw bɛ la c'est-à-dire olu ne dabaliya ban n taara karamɔgɔ dɔ fɛ yen a ye baara kɛ i m'a wele a t'i sɔrɔ bilen mais o bɛ se ka kɛ cogo di k'e balolen to policiers welela kama kɛ o tuma ɲɛmaa ti Mali la taa dɔ fɛ yen ko karisa ye n ka baara kɛ a ma ɲɛ mais mun b'i dɛsɛ o la tari ma faamu de n'o de f'i ɲɛna cɛ min sirannen n'a jatigɛlen bɛ kuma o tɛ ne ye n bɛ kanuɲɔgɔnw bila nin yɔrɔ in na aw ka garibukɛni don grand prêcheur international Konate grand prêcheur international ni mɔgɔ min mako bɛ n na k'an lasɔrɔ n ka téléphone numéro la plus 223 72 24 02 98 n bɛ segin a kan plus 223 72 24 02 98 wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh